Eri nouveau télé la jabaro aw ni ñorontiba malikono ani maliko kan kanu baga fɛn fɛn sɔgɔlenu anw na bi sɔgɔmada in na an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn bi ye tɛnɛ mai kalo tile 23 san 2022 renouveau matin kɛnɛ sigira nege kaɲɛ 7 ye sanga 16 sɔrɔ studio bamindaw kɔnɔna la renouveau télé kanubagaw an bɛ aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ bɛ fo ka kɛɲɛ ni bɛɛ ka wagati cogoyaw ye an bɛ sɔgɔmada joona la maa dɔw bɛ tileganfɛla la dɔw fɛnɛ bɛ su kɔrɔbalenba la o kama an bɛ bɛɛ fo ka kɛɲɛ ni bɛɛ ka wagati cogoya ye aw minnu bɛ yen nɔ k'aw sera ka baarakɛyɔrɔ la ni aw sɔgɔlen an na an bɛ aw fo ka aw bisimila maa minnu bɛ an lajɛ sɔgɔnaw la don o don an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ko bɛɛ k'i bisimila bi tɛnɛ renouveau matin ale kan lamɛnbaga jamakulu ni an sigira nin kɛnɛ kan an tɛ ɲina aw fɛnɛ kɔ radio renouveau lamɛnbagaw aw ni ɲɔgɔn tuma radio ɲɛlɛnin ka bɔ segu ko segukaw ni sɔgɔma radio bɛnkan ka bɔ kɛrɛwani an ka foli bɛ u ye radio tiɲɛdugu ka bɔ jura radio futa ka bɔ yanfoyila radio bɛsago ka bɔ kucala radio kanaga ka bɔ joro radio kumakan ka bɔ bila radio jigiya ka bɔ san radio naro samaya ka bɔ ɲɛwuleni radio dame ka bɔ bɔrɔn radio faso kanu ka bɔ welesebugu radio Ciba FM ka bɔ Kati Falajɛ radio Nema FM ka bɔ Kasaru radio Tolérance ka bɔ Mopti radio Miracle FM ka bɔ Buguni radio Kusata 2 ka bɔ Jalakɔrɔbugu radio Altakadum ka bɔ Sikasso site internet Mali Bamada ka bɔ Fransi radio Mamelon ka bɔ Kebila ka fara Tamani kan an ka foli bɛ kanubaga jamakulu bɛɛ lajɛlen ye maa minnu fana bɛ k'an suit an ka bɔlɔlɔ siraw fɛ ni o ye anw ka page Facebook ye renouveau FM renouveau télé page ye ko abonné kelen-kelen da bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn tuma ko bɛɛ k'i bisimila bi sɔgɔmada in na renouveau sɔgɔmada joona kibaruyaw olu kɛnɛ kan an y'o de fɔ aw ɲɛna jɛmukan min kɛnɛ mana sigi aw mago bɛ jɔ kibaruya minnu na a bɛɛ lajɛlen dɔ bɛ sɔrɔ a kɔnɔna la hakilina jiginna jɛmukan in bɛ lase aw ma dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ 5 ka daminɛ tɛnɛ ka taa bila fo juma na nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 15 ye ka taa bila nɛgɛ kaɲɛ 9 o la an ka dibila baara kɛbagaw an bɛ u fo ka u waleɲuman dɔn sabula u ye labɛnw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ka ban sɔɔni an bɛna don kibaruyaw olu kɔnɔna la fɛn min bɛ tali kɛ amadu el kunare la ale ma se ka kuma sɔrɔ bi sabula fariw ma jo kosɛbɛ an bɛ nɔgɔya da kɛ a ye ani Isa Kabasidi bɛ na ɲɔgɔn la sɔrɔ ka se ka taga ɲɔgɔn fɛ ni jɛmukan in kɔnɔna la kibaruya jɔnjɔ o nasiratigɛ fɛ ko kanubaga bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ ka i bisimila o la bi tɛnɛ mai kalo tile 23 renouveau matin an ka laseliw bɛna boli minnu kan bakurubaw olu filɛ nin ye Isa Kabasidi bɛ ale bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ye kumasen min kan bi o bɛ tali kɛ ko guerre de clan ye fɛn sugu jumɛn ye guerre yɛrɛ ye jumɛn ni clan farala kan o ye jumɛn ye an y'a suganti kun jumɛn de la a bɛ tali kɛ waleya jumɛn na an fɛ yan nɔ Mali kɔnɔna na Isa Kaba ale ye o ɲininiw kɛ a bɛ na walawalali kɛ aw ye bi décryptage ni o wagati sera anw ka bi ma welelen o ye docteur Ali Tunkara ye docteur Ali Tunkara ale ye jateminɛlikɛla ye an bɛna ɲɔgɔn la sɔrɔ G5 Sahel kunkanko kibaruyaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ka bɔli G5 Sahel la Mali y'a laɲini k'a bɛna bɔ G5 Sahel la fɛn bɛ tali kɛ docteur Ali Tunkara la ɲininkali caman bɛna kɛ ale la o ko kana la a ka se ka ɲɛfɔli jɔnjɔn kɛ an ye bɛɛ lajɛlen ka faamuyali ɲuman ka o sɔrɔ anw ka bidon baara ɲɔgɔn welele o ye Mahamadu Kani ye Mahamadu Kani ale bɛna kuma an ye affaire kan affaire min ni a kuma cayalen don kosɛbɛ ni wagati laban in kɔnɔna la ni o bɛ tali kɛ affaire Idrissa Gana Gueye k'a ko kɛra cogo di an ni Mahamadu Kani bɛna ɲɔgɔn la sɔrɔ ale ka se o kibaruya jɔnjɔnw di maliden kelen-kelenna ma maa minnu tɛ a kibaruya kalama olu ka se ka bɔ a kalama cogoya min na Suri Ibrahim Diallo ale bɛ bisimila taa ni ka segin kibaruyaw olu kan fɛn bɛ tali kɛ kɛnɛya kunnafoni na o bɛ Hawa Daɲogo bolo bi sɔgɔmada in na ɲɛfɔli bɛna kɛ aw ye sumaya bana de kan ni o ye paludisme ye aw bɛna ɲininkali caman kɛ kɛnɛya tigilamɔgɔ la ale bɛna a da don o kunkan ko kibaruyaw la aw ka se ka kibaruya jɔnjɔn sɔrɔ ni bana kofɔli o kan kunnafoni gafew ɲɛfura fɔlɔ laseliw olu fɛnɛ bɛna kɛ bi jɛmukan in o kɔnɔna la
Alexi kalambiri be bisimila Alexi ko ale maso bi tene do ko ndamne bi Alexi maso muma o la silu be na ke jemkan ale konnala an don foli duma o be o kerefe ka befo ka be wale nyumando aw mana ke yoro ni sanga ko folina aw mana ke tugu dawla aw mana ko furu konnala mana ke fonfa aw ko radio mana ke anga franka radio kelingilina fonfena anga foli be be ko bela jeli damaka kan kuna foniya la ni jemkan konnala amedo baraw konnala sisani wakati bolo da ciboy Tango ko folina Isa Kabasiri be kala bon bela jeli sigira sinkan awni ale bena temeni nyogoy don kibaru ale to konnala kabayin soma amba fanda tum taka fulidi ma fulidi alla ma bago bela jeli ba ya bla yoro me amba ta enno sigaso mara konnala ameta enno kilometri binani nyogona ani sigaso ni nyogon cheni o ye kurala o ozo fero oluka jabala e ba e kafo ma bamba ji marfatigi do tarakata dankare ulula sibrishu o asoro samba be kana ma dankare kenan nun koni chogo ashila o maseka ma munumbe no maseko lusoro nga kuna funo ya ira kafo ko ube mununa yoro inda fe no kore kafo ko jamana marabaga kangu haklito kurala o marala ka Kenya ni uka san kononton o nyanajo ye parti mi na be fama ko Alliance pour la solidarité au Mali ASMA CFP oluye laje bake sibridon mekalo kle muga ani kelen alajan yere pembe talika mamuno ni oluye secrétaire général ye ni oye uka parti secrétaire général ka bo Bamako ani konona o bela jelena laje kunkun mi ye kaseka nyefoli ku ye parti yere tabolo kurambala ani kunklena kuramunu ni oluye parti yere tabolo ani finani ubiseka ningura fie parti la chugomi wala anya machi kata yenno la sin jagite ka fra Zakaria Umar Keita kan uyemi soroye ofleni ni la jemi talke asma ka anversaire kono tola nyana mayali kan no yere benani wakati gere parti kono mi yere ye Sumailu Bube Maiga ka baniye rien parti créé le 19 mai 2013 donc parti Demsin Nuruni a jatemine mais malgré ça on sera bara chamanke donc sentiment men la hon oui sentiment ni sonja wasari wa parce que ni a jatemine en parti chaman soy mais en timna chaman fanala ni nyina je yere kera sababu ye parti nyema doma ka kuma parti tabolo kan ani bara mu kan ke wala sa chugo mu kala yinu mesega sabati anga secrétaire général anga parti nyema mu me cercle la nama fu mo secrétaire général ananga bureau ba mo mun be anga je anga sigi anga hakili yura jona parce que Sumailu bani ko ay mo ko chama mba chugula donc foko mo wele ko hakili sigi parti ka nga table kura mun tangul daira jona anga je ka bare mun nga kulu fonyo nye donc bare ndabora o kama ni nyina je yere kono muso ganyema koni hakili sigi ke muso joro kan parti kono ani ka fo kube na Sumailu Bube yakili na kokoroma do wala sa ku ka la yinu be sabati am siga fo parti biruba uga sinsina muso an demsen ni u api ulude kan pour ga politique barake muso di be bo libeta dun di mo ma election ngaro libe du so wono comme demsen o libe association na fana groupement des femmes mo ta de menini mu fe donc muso joro ka bu tongula kosabe ni ala salama fana ba joro fa ni kene kera sababu ye parti tonduma kasika koni ke Sumailu Bube mina chogo kan ani akume ya Maria mina aka amneleto fuga tasia ambeto alsa asma olauka hukumu kono akuna foni sorola ka fo mi asma anyemo ko yaso e ku yella nyini ke jamana nyemo ani critique la mo fe ku ka sega sega lu bolo da sega sega le muno no lube talike Sumailu Bube Maiga ni oknye uka manyema e nantanyana ko ka sega sega le bake atanyana hukumi kono ani finani ko jumekera wala sa Sumailu Bube yere aninga bo ala hore hukumu kono yella nyini ke jamana nyemo ani critique la mo fe ko ka yele nda ko enga uka manyema dobe no Isa Jara ale nye folike kwenga na la sona clé kon na la renouveau télévision sans fait obina akuna foni kunguna nyenye bela jelesoro ambeta beneka ufe no moko keme ani binani nyokona olu debe minye beneka olu debe kidal ka ufe no ni ataka jetemne ma keme fla ani biduru nyokona o esrasiye olu yere ye uka jekulu ye munu sigoro benebe senuma ministry mino nyashine be beneka oni jamana were che ko nyanyana boma o ye kuna foni boka binka fo ko olu kon mena usembo miye ministre la ni ukani chede nunye wala saka seka familial
ba sɔrɔ nin ko in na Umaru Koita. Ka tɛmɛ ni bataki sɛbɛn min cira Nations Unies ale secrétaire général ma Benin ministre min bɛ ni ale ɲɛsin bɛ Benin ani jamana wɛrɛ kow ma ale kɔni bɛ a ka kamanagan jira k'a sababu kɛ lakanabaliya fanga bɛ ka bonyani min kɛ Beninkaw fɛ yen nɔ ka tɛmɛ ni maa banbagaciw olu ka tiɲɛni waleyaw ye ni jamana in kɔnɔna na ka tɛmɛ ni o lakanabaliya ninnu cogoyaw ye Beninkaw kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu kan ka waleya bɛɛ lajɛlen kɛ min bɛ taa mɔgɔko kunda minɛnko fo ka taa se fɛn wɛrɛw ma k'olu bɛɛ lajɛlen bila sen kan walasa ka nin banbagaci ninnu kɛlɛ. Ka tɛmɛ ni kunnafoniya ninnu sɔrɔ yɔrɔw ye a yirala k'a fɔ ko nin bataki sɛbɛn kɔni cira tile kelen dɔrɔn bɛngɛnna wale min taara ka ɲɛsin Benin commissariat ma min bɛ Mose wa jamana kɔrɔn fan fɛ ni a kɛra sababu ye ka polisi kelen bɔnɛ a ni la a kɔni bɛ jira k'a fɔ ko kabi san 4 bɔɲɔgɔnko banbagaciw olu ka taa ni ka segin fanga bonyalen don kosɛbɛ Benin fanfɛlaw la. Ka tɛmɛ ni kunnafoni sɔrɔ cogoyaw ye a bɛ jira k'a fɔ ko Beninkaw ko olu kɔni bɛ fɛ yanni Novembre kalo cɛ u ka polisilaka 140 bɛ Kidalikaw fɛ yen nɔ Mali kɔrɔn fan fɛ k'u bɛ fɛ ka segin ni olu ye. Ka fara o kan u ka wolomasiri taba maa 250 min bɛ yen nɔ ni olu ye régiment kelen ye ni u yɛrɛ dagayɔrɔ bɛn bɛ Bamakɔ senu ma ko olu fana kan ka segin so yanni Novembre kalo san 2023 cɛ. An bɛ segin ka taa Sikasokaw fɛ yen nɔ Sikasokaw olu ka buru feerelaw ni olu tun bɛ baara bilala a bɛ wagati kunkurunin bɔ ayiwa ko baara bila ko a ɲɔngirila buru feerelaw ani minnu bɛ wele ko pâtisserie olu ni jamana ɲɛmɔgɔw kɔni sera ka bɛnkan sɔrɔ bɛnkan min n'a kɛra sababu ye u ye baara bila min n'u tun ye o daminɛ kabi kalo in tile 17 u ye a bolo kan an ka se ka faamuyaliba sɔrɔ nin kunnafoni na Drissa Diallo ka bɔ Sikasokaw fɛ ale bɛ ɲɛfɔli kɛ. Gɛlɛya min tun ye Sikaso boulangerie-tigiw bila ka taa grève la ɲɛ sɔrɔla la ani jamana ɲɛmɔgɔw sigila ka kuma an ye fɔli kɛ an ye ɲɔgɔn faamuya donc bɛɛ lajɛlen wasala a ko kɔnɔna la donc o ye fɛn mun fɛnɛ fɔ anw ɲɛnɛ an'an bɛnna mun kan anw fɛnɛ wulila an ye baara daminɛ an bɛ ka baara kɛ o kɛcogo la sisan jamana yɛrɛ fɛn damadɔw bɛ jamana y'o fɛnw prix sigi buru sɔn min dila buru la ko ka buru feere la boulangerie kɔnɔna la o ye dɔrɔmɛ 27 ye n'o ye buru surumani ye n'a fɔ an Sikasokaw bɛ min dun yan ka caya donc buru belebeleba o ye dɔrɔmɛ 50 ani dɔrɔmɛ 4 welekan min bɛ ne bolo ka ɲɛsin Sikaso a n'a dafɛ dugu bɛɛ lajɛlen boulangerie-tigiw ani boulangerie baarakɛlaw yɛrɛ ma o y'a ye jamanadenw mako bɛ buru qualité ɲɛnama de la anw ka jɛn ka buru dilan buru min bɛ se ka jamanadenw nafa ka feere ma fɛnɛ prix la jamana ye prix min di yanni waati tɔw kɔnɔna la donc o welekan de bɛ ne bolo ka ɲɛsin Sikaso boulangerie-tigiw bɛɛ lajɛlen ma u ka dilan buru min bɛ dilan saniya kɔnɔna la k'a lakanda yasa fɛn caman fɛnɛ bɛ an ka jamanadenw fɛnɛ lakana n'o fɛnw camanba ye ni ala fɛnɛ sɔnna ma mɔgɔ si tɛ dugawu kɛ mais kɔlɔlɔ min bɛ diɲɛ kɔnɔ n'o kɔlɔlɔ nana ni alikama ko gɛlɛya ye donc ni ala sɔnna ma anw kɔni ma anw seko n'an damayira bɛɛ lajɛlen jira k'an seko bɛɛ lajɛlen kɛ pour que Sikaso a n'a dafɛdugu ni ala jɛna n'a ye buruko danya tɛna Sikaso n'a dafɛdugu si sɔrɔ bon fɛn mun fɛnɛ kɛra hali n'anw bɛna ko kɔrɔ fɛnɛ kɛ an tɛna kɛ bɛlɛ tuguni ka sɔrɔ anw ni jamana ɲɛmɔgɔw m'a kɛ ɲɔgɔn fɛ inshallah. Fanta tumota kun fɔlɔ minnu ni olu sera ka kamaru ɲɔgɔn kan joona sɔgɔmada joona in na nin ye olu ye ayiwa tako filanan la an n'an korokara ni minnu sera ka sɔrɔ ka fara o kan ka kuma lasegin ma. Sikaso la ko kanubagaw sɔgɔlen ka to an ani kibaruya bɛ taga ni ɲɔgɔn ye sanga ni wagati kaba k'i fo don kibaru ta ko fɔlɔ o tun ye nin ye an b'an sɛnsɛn ka taga sori fan fɛ ni sanga kofɔlen na bi ye tɛnɛ bi ye dɔgɔkun daminɛ o la an ka sirabaw bɛ lahalaya jumɛn kɔnɔna na taa ni ka segin yɛrɛ bɛ cogo di bi sɔgɔmada in na sori bɔ furadama kana bila ni sanga in na sori ye mun ye gɛlɛya jumɛn bɛ baaraw tagabolo la an tɛ ɲinɛ cogoya si la Anazer ka bilasiralikan kɔ anw ka bi nɛgɛ karafetigi o ye Fuseni Daw ye Fuseni a lajɛ n'ani sori sera ka ɲɔgɔn lasɔrɔ.